ka kɛɲɛ ni Haïti jamanakuntigi ka fagali ye san 2021 waati la l'Amérique foroba polisiw ye cɛ 4 minɛ Floride mara la nin bɛ maa jalakilenw l'Amérique fɛ a taabolo k'a minɛlenw jate bila 11 na polisiw ye cɛlamɔgɔ san 43 min ye kalanden 3 faga ne ka du jogi Michigan University la lakodɔnniya k'a kɛ Anthony McRae ye a ye waleya in kɛ ka da kun min kan ma dɔn polisiw ka fɔ la fagaliba 2 minnu kɛra ni marifa ye kɔfɛ Asie jamana bɔdenw kan Californie sigidaw la Asie jamana bɔdenw caman u ka lakana kɔsɔn ko u bɛna taa maramafɛnw labaarali cogoya degi dalimɛminɛw gɛlɛyara ni teriyaba ye l'Amérique jamanaw kan ka se fo 600 ani dɔɔni ma janvier kalo tɛmɛnenw na ka da so sɔngɔw yɛlɛnenw kan a ma se ka jigi halisa ka se fangaso ka jate minɛlenw 200 ma tarata don na Californie loterie ɲɛmaw ye Edwin Castro lakodɔnniya k'a kɛ miliyari 2 ani dɔɔni dolari nafolo la gaɲebaga ye salenw ni tigɛta wɛrɛw bɔlen kɔfɛ a la miliyɔn 900 ni dɔɔni de kan ka di a yɛrɛ ma